kadan donga ni hadisa shaykhani annakari wato banan go alakara don la ikando sabama ako iyyakum wa khadra ad-dimani al-mar'ata al-hasna'a fil manbati as-su'i ako min gele yawma sununga nyonnuguleni aya yara koloshola sunungun ka nyonnuguleni ni samiya dona ni sanji nana sunungunka nyobana minumbe bo wuli no wulila anugulembe abulukan ago onyo nugulemi hloe o teksta ke koy ago nyimi fo courage me atlala ka wala wala ko al mar'ata al hasana muso nyima fle fil mambati suyi abe wolo yoro jula muso nyima fle ate lasilitala muso nyima fle lasilitala muso nyima fle lasilitala o juben nyama de nya doy mamin be na la ko te adukono o ya doy ya famia ni mamin dadabulente kanaw ye ko ta kila o de fa kasaba yakum wa khadra ad-dimani ye kuma kan wala wala en jelonye akuma mancha na sa koro jeledo yakum wa khadra ad-dimani min gele awma aya yere kolashi sununga nyonu wulenina muso nyima fle abe foni yoro jula ni nyofal na yoro min de yoro nyima sununga na te yoro nyima parce que frote nyoma da ate koroshin amana wuli ka se do madron abeja kasra makisake wa abu chiwola ni muso naso la filitala niyata ko ni koroi fude bi bolo alama nan shira kanta kaboma atmanango alakira sallallahu alaihi wasallam ako ni hadisai amana mifo al-imam ahmad diyal lakali ako ani ibn majah ako laysa ash-shadidu man ghalaba an-nas innama ash-shadidu man ghalaba nafsahu alakira ko ma galande mai ma messe ma bela bebeta ki boki bi ko te ma galen yo ayi ko te ma gala ko ma galen ma mi ni ma mi sera anila wode ma galen ma mi mana sa anila ka ni do asago dafe wode ma galen ni te kam imana kuma ma woche oboguri yen ibota ku boku bi te ma ote ni du ngom mbila ni sero wode ma galen alakira inde sallallahu alaihi wasallam ibn habbani na ni ako gara ni kuma fati wodo ay anana fati wodo la ako laysa ash-shadidu bis-sur'a inma ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi ako ma gelante ma misiga ma mota ku boku bi ko te ako ma gelante ma misiga yare ma ayare animara ni fununa ni funungo na be sayare la abe sabali ka twa itwa nika fakata funungo intene funungo temanengo alaba otikila ma wasa otemanengo katbenenge funungo ko ma ni funnai ni alakara kuma kan jelo walde kuma wala se ay kando ako laysa al-khabaru kal muayana ako mawka fi ani nyana yeli tekelenge khubare alla selima kala duni kana sima oni nyana yeli tekelenge de sangwa on be bongo bimi ngono tela kuma ambe bongo bimi ngono mi take kuma la kali beke ngalondi galaw fana ba ngalon jatigi de beki ye mana min be meko la kali mawye odun ka tari mana min ngol jama'a la se e nyama ta beta ito go ngalondi gala fi ka sanyi nyede la ni min nyela iko la kali ako ko barete nyana yeli bo ni alakara ka hadisa jelando yi jwana ko gora al majalisu bil amana ako barodaw be sabati ni danaya de barodaw abe sabati ni danaya de baroda nga misali di mala baroda do e kala yoro demi so be kala ma uta kalanta wala lomu ngono kala mo ga sigi damino no do e adoy jume gerem be ni danaya be no sabati le be me danaya te yoro lo te me be chika boy o tikila ma kilingilem bela jele me nyon ni la don kasola ala kira kote ko dum nango ay kuma kan wara fo mi fanga ka bongo sobe ako al bala'u muwakkalun bil mantiqi ako balaw jarabina be adama den nende nafe ni kuma na dron ala bi jarabi na kana kuma de ni kuma na dron ala bi jarabi ako jarabina blale me ka kuma de makono
ibn abi shaybatani hadisan nati ala kira ko kura sallallahu alaihi wasallam kuma kan wala lonye ngasa ladili kawni wajuli kawndo ako tariku sharri sadaqatun tariku sharri sadaqatun toro ko fle ma ye toro ko kile ere bisa ka toro ko inkeli ka toy ako ye saraka de o ye saraka nyumam bade ye adama dembolo min bi kishi parce que ni toro ke mala ere be toro ta ki segere de no kera toro be jidi de mana toro ta ko ma segere ni ya ke ma ere be toro ke toro tuli de ye saraka e o to benango ala kira ko ayuda in adwa min al bukhli ko be jini ngani ke ako bana jumembe no mashiba ka bogat me bakhiliyaka bana jumembe no bana toro ka bogat me bakhiliyaka bakhiliya ko jugo bade ni bakhiliya be adama dine tirbela jelen bibla inyimbe be bayila kelengelen ala ni bakhiliya ko so ni ako donc lana nay wa fa sadiqaka in aradta sadaqatan wadfa aduwaka billati fa idha alladhi ako yitiri annafa ni teriya nege bila hera ki teriye ni teriya nege bila ni ba ni teri ka teriya ka me hera ta ka segere ako ni makarim lakhlaq doye ni juye ko jugo kila aka ko jugo mansara ni nyumaye no kera abilla banga ki teriye otumenango ala kira ko sallallahu alaihi wasallam al haya'u khairun kulluhu ako samaya ko be here samaya na ala ye malo di adama dem ni be malo kaban ye here besoro mama be malo mama be same mo ma ala be here be la jelinda tikila mama ala kala ko gogora al yamin al fajira tadau diyara balaqi'a Allahu akbar kituka ikalingalonga kituki kalingalonga unani kalli ko ko ngata kalli qur'an la e da dongalo mi kata kalli ako niyo ke obi ka duke tomoyo be duke tomonde te dawul adiyara balaqa be du to ku ke tomonde fanango ala gara ko sayyidul qawmi khadimuhum ako ni mawsuro kena kelenga mamme ka baraka tawye abijita kaduma benange ko de yuka kundiye mamme ka baraka yo de yuka kundiye وتبننكو كيراكو فضل العلم خير من فضل العبادة أكو دوني في سمانتيا أكو كفسني على بطو في سمانتيا دوني في سمانتيا وكفسني على بطو في سمانتيا يبقى على بطو مغوبي بنيا هي دوني مغوبي بنيا دوني في سمانتيا كبون كتم على بطو في سمانتيا كا وتبننكو أكو الخير في نواسيها الخير أكو سو تنشيلا أكو هرب سو تنشيلا ده على كده ده يافا ولكن بس على جون ده وبي وبس كنيمان جيما نيماني كاسروفي كبينداما كجيداما هل نوتي يلاكا تكاكو كجوشي كبوناي يالا دوني كاسري سوكونو على كده يمين فو كو هرس لمبه سو تنشيلا kila ni kan nogo gura ni kuma koroma bay amanja ngasani si kala je basoro kiendo akwa ajalu lashya'i qubatan albaghy tongo fe ni adama demba ke min yangata ka telinga tima beka o to yani hage o te dese mashila de ni matonyo to yini ndika jugu fembe to yende be sa ko jugu se adama de makabi mawka ko to to yene modeli ka cha baraka de mi bolon ki banga sara o to yendo ay dana may dana de ka ya dana che o to yendo ay adoy jume ka baga ma dron atikile ati yin sirala fama ke dron ala hero dama iyo goyari kata sendo wal ma ka hero ko do ko lasa non betro ko ni beto yoni imana ni fengo fenge nin te blaka alkiyama ko ni beteliya jona danga de ay to yoni ni kira danga de fani bamo te blaka alkiyama ko yanga ta beteliya jona ajalu lashiya'i uqubatan albaghy faminu fengo fembe na adama de mbake min yanga ta katela be o to yoni ala kira ko inna min albayani la sihiran
ko kuma kan wala wala ko korote ba la dere ni ma mbe kuma don ibe banko do ma kuma don na bina na yi sigi ka aka kuma ta ki segere ka kuma wala wala ikum bane be me be soma ko akara ko korote de yimene o ko inna min al ilmi jahalan ako doni redo be ako e jahiliya yere wa inna min ash-shi'ri kaman ako donglinda ko dombala abu dawud nanini alakara ko sallallahu alaihi wasallam ako as-sihha wal faraghu ni'matani ako kenaya ani barat lafiya ako nema flade ko sobe ika kenen nina doni diku ako ni nema ba flade ni de bana e balawde ni doni dana mako way sengende fana jarabina de ko gora ngaza ni niga kene doni diku nema ba flade yo ya bukhari nanini ne kuma kan wala wala lawnye o kasru akoro kacha ay kanto ako asta'inu ala alhajati bil kitmani inna kulla dhi ni'matin mahsudun ako islamu nye ko mago nanala na ba nyine aya yara de meni akadu aka na ko mago yolo de aya mago nyi dugo kono fokata mago nya ako mama nala ne madima dobi hasidiya ista'inu ala alhajati bil kitmani fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun aya yara de me mago mana na aula na ba fe ka nyini aya yara de meni dugoli aya dugo folo aka nyini bari mɔgɔ nala ye nɛɛma d'i ma dɔ bɛ hasidiya i mana don ko la ni mɔgɔw bɔra kalama o bɛ taa o nɛn kɛ k'a tiɲɛ hasidiya kosɔn o tuma n'i y'a dogo a ɲanen kɔ i b'a lase maaw ma ni maa y'i jalaki o la sɔgɔ jalaki ma o ka fisa a daminɛnen i ka a ɲatɔ o k'a tiɲɛ o kuma suli ka bon ka tɛmɛ mɔgɔw ka a ɲanen kɔ jalakili kan don lakira ye kan dɔ sahaba ma a ko alimakiru wal khadi'atu fi nari ako dabali jugu kɛ maula ani ka maw janfa ako nin fila bɛ jahanama kɔnɔ dabali jugu ni janfa k'a bɛ jahanama de kɔnɔ nin ye kumakan kɔrɔ surununw ye ka adamaden waaju n'a ye i k'i yɛrɛ kɔlɔsi dabali jugu siri a b'i lase jahanama kɔnɔ maa janfa a b'i lase jahanama kɔnɔ kira ko a ko man ghashana falaysa minna ni maa min ye anw janfa an ka sugu fiyew rɔ o t'an dɔ ye maa min mana an janfa i ye di b'i bolo i ye ji k'a la nɔnɔ b'i bolo i ye ji k'a la ka na n'a ye k'i b'o feere ɲɔ cɛjugu ni ɲɔ ɲuman k'o ɲagami ka taa k'i b'o feere ka basikeli siri ka kilo kɛmɛ k'o kɛ kilo 80 k'o kɛ 100 ye walima kilo 120 k'o kɛ kilo 100 ye nin kɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnw ninnu de tɔgɔ ye ni maa min y'an janfa i tɛ anw dɔ ye alakira ko tɛ sallallahu alaihi wasallam o tɛmɛnen kɔ a ko kokura almustasharu mu'tamanun i nana i ka ko ɲininkali kɛ maa min na i nana maa fɛn dafa ni maa kɔni y'a ka ko ta ka n'i sɛgɛrɛ ka na i ɲininka n ka nin kɛ wa ka n'a janfa a kɔnɔ nin ye kumakan kelen kelenw ye minnu nafa ka bon a bɛ maa waaju don dɔ la a ko sahabaw ma a ko annadamu tawbatun a ko ni maa ye kojugu kɛ n'i nimisara dɔrɔn k'o yɛrɛ ye tubi ye i ye jurumu dɔ kɛ sisan dugu jɛra i nimisara kɛli la a k'o ye tubi de ye hali n'i ma tubi fo i da la a ko alakira ko k'o ye tubi ye o tuma na a ko don dɔ la ko addalu ala alkhayri ka fa'ilihi maa ko i ma ko cɛ ko nin kɛ ko hɛrɛ b'a la n'a tigi y'a kɛ o mana baraji min sɔrɔ e min y'a fa i k'a k'a kɛ ala b'o ɲɔgɔn baraji d'i ma i ye hɛrɛ sira maa la hɛrɛ sira yira maa la a k'a kɛ a y'a kɛ a ye hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'o hɛrɛ sɔrɔla a ye baraji min sɔrɔ o la o ɲɔgɔn baraji bɛ di e min ye sira in yira a la ninnu ye ala kɛra ka kumakan kelen kelenw ye addalu ala alkhayri ka fa'ilihi maa min bɛ maa hɛrɛ sira yira maa la a n'a baara kɛbaga bɛɛ ka kan ala kɛra ko a ko hubbuka shay'a yumni wa yusimmu hubbuka shay'a yumni wa yusimmu a ko ni maa ye fɛn kanu a kanu bɛ i ɲɛ fiyɛ lebu min b'a la i t'o ye a b'i tulo giri i tɛ maa ka ladilikan mɛn ni fɛn kanu bonyana i la ni maa ma ko k'a b'i ladi i t'o ka kuma ladilikan mɛn wa e yɛrɛ ɲɛ bɛ fiyɛ lebu o lebu b'a la i t'a dɔn sani ka kanu in ta ka bɔ i da la hubbuka shay'a yumni wa yusimmu
وتبين أقو على عارية مودات والمنحة مردودة والدين مقضي والزعيم غارم. العارية مؤدات والمنحة مردودة والدين مقضي والزعيم غارم. ni fen singa mafe sharia wajibi ke ka singa fen da tigima ka singa da tigima ma e sonin fen dima ka fen dos dima sonin fen na iko la singa da tigila mama ma e juru duila wal ma e juru ta mafe ika jurin sara ni e sikira sanai ma naga bita jurujin mafe kon tise ka delen ti don enye tanchi blaranya kata adama ne ba don minye garanti ta adira mi manna ma sare de basara o shariat ko tay de luata o droit doni tembolo nga ala ko nga ta doni o loi mboko don ni kera garanti e fen na kabla manye basara kira de côté waza'imu gharimun emi sangayata adama na la sodama abina sara na tigi ma sara ede basara ala kira ko kokora dongo nyemi mfa oyo na nyondo kira ka fatut masele ay sahaba fara nyonga ayu fara nyonga bam ayu ladi ka wajuli ka atlara ke kandu ma ko komi laharata tuma sera bon laharata do wa adama den kelende kunga otini maka ako nasru ale kelme ka mamin tonyo ikawli ke tajur sala boala o kashab wulla ko ala kray ale goshi badiri don nibere konne ra go senia bala ne ga nduki goshi ako bere ko ngi bolo nena na fini mbwani mi worla nen na mino sumu fini ten ne kola yiga nyame gushi bereta ko fra ne koku yala yi tugu de sawa akari bro profitola ngado ne ko ni ngwa dain far yala chumi ngomba blaka alkiyama ko ngwala nan tajuru sara kira ko sene balay ako blal kana ni bire nat man gadama anyi kuma chama fa yoka ako ko chaga ta juru sara chaga ko bere dam kun mama ya soro ngana ko len be fini bu code la kira fini bu akola minga bere fliki dab pro kira ko kan ko sumu ako kira mango shini comme e ko ama wala rata sira ne farko no gole ndo e farko sene manga taka so ne farko ma ala nyaada bodde ngama ila ala kira e kando mo ko ni mambal jine de ni ko e kan ninchae no yo kasha e o to ndore na sakabna onyonge kira ko sabaka biha ukasha ko ukasha yi kon la ukasha tu iye ekran la on ko so don la ko ajiba rabbuka min shabin laysa lahu sabwa ako sabwa ko makka ba ko yele memmala fona ngeni mi ni dem sanyata la ye fona ngeni dem sanyati la ako ala ka ba ko yele mbe otikila mala aslamu wakati be ka suriya bi ko biye wakati be ka suriya ngasa technicien signal mak ko bisa ka doni farakan misli wele leer ma se folo doni don la lakra sallallahu alaihi wasallam ay kuma do fo sidna jibril de yani nga ako sidna jibril ma ko laysa al mas'ul bi a'lama min as-sa'ili o yani nga al qiyamah tamashinya dawla ako sidna jibril ma ko eme iye ma mi ni nga o te ko don ga teme o te doni nga teme de ni nga ba yaraka laysa al mas'ul bi a'lama min as-sa'ili comme mana ni ni nga kola e ba do atigi ba don ko sobe katimika yere be ni nyon fa ba ko che ena ne menen ni nga na neten don atimika en menen ni nga neten ni don atimika kira ende ba sedna juri ya do ale ya do ko jibril do ko gora
أقول لا ترفع عصاك عن أهلك أدبا إذا كله bere min mi bolo ko ladabo kana bere blade kana bere intakabuka fokati bo nyaro la tarfa asaka an ahlika adaban ibi ika kole ladabo ni bere miye kana bere takabuka ahmad nanini hadisai nikoro la tadat adibahum wa jama'ahum ala ta'ati allah ika kole ladabo li kana dabla ika kole farali ala batuka kanu dabla ala jondo be wala be safo seli no ka de mayay no safo seli be shafini witiri wala sike do be shafini witiri seli ka galuma comme sunna bala koso be seli no ye ka faranyonga ba shishito la o kera mesiru ko no wa ke sungolo fe be sungolo tarawih mana seli gatla be shafini witiri faraka ka seli mo ye be njo o keniga de mayay ci wala ni kuma korate ka bilekta ki ka sokono mo gosho tede kira ya ken talende kira ya ken talende kira ya ken talende ako inna mimma yunbitu ar-rabi'u ma yaqtulu abata ako fobonda sumaya o be yiri feminu fali ako do be adama den fa kono funu na ha do be ni o do bi kono funu ki fa kadumini ge fokati fa kadumini ge fokati kono funu kata sa osobula ona bonyongo do ni entalende mami be ni kilime ki kuntunu dien kafolila diɲɛ bɛ ka i ye nafolo fara ɲɔgɔn kan nafolo ka hakɛ ye min ye i y'i ban k'o hakɛ bɔ a la n'o y'a jagaw ye i m'a bɔ k'a don a sira fɛ a ko kuma in kɔrɔ y'o de ye alakira ko kura khayrul mal aynun sahira li aynin na'ima a ko nafolo la sɔn hɛrɛ ma ɲɛ min bɛ sa ɲɛna ɲɛ ye ɲɛ min bɛ sunɔgɔ la maana nafolo la sɔn hɛrɛ ma ji min bɛ ka boli su ni tile bɛɛ a tigi dalen bɛ sunɔgɔ la maa ye jumɛn ye wari bɛ ka baara ye i bɛ k'i ka alabato kɛ a m'i ɲinɛ ala kɔ a m'i ɲinɛ i ka adamadenya sira kɔ a k'o de ye wari la ɲuman ye kira ko kokura khayru malil mar'i muhratun ma'muratun aw sikkatun ma'bura ko nafolo min ka fisa nafolo bɛɛ ye adamaden bolo o de ye furufɛn min ni yamaru kɛra n'o dili ye maana i ye wari bɔ k'a don bagan na bagan in bɛ ka den wolo i ye o ye nafolo la ɲuman ye walima i ye ntamaro juturu o min turula o bɛ ka den k'i ye nin de kuma in kɔrɔ ye khayru malil mar'i muhratun ma'mura aw sikkatun ma'bura aw sikkatun ma'bura i ye ntamaro sira dilan k'o tugu ɲɔgɔn na i y'a faamuya i ye wari don bagan na o bɛ ka den wolo i ye ko nin ye adamaden ka nafolo la ɲuman ye o tɛmɛnen kɔ ala yɛrɛ ka kokura a ko man abta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu ni maa min ka baara n'o y'i to kɔ i danbe tɛ taa a t'i bila ɲɛ dɛ n'i ka baara i ma baara ɲuman kɛ min b'i taa ɲɛ fo y'i se ko danbe t'i taa ɲɛ dɛ danbe t'i bila ɲɛ i bɛ baara ɲuman de kɛ ka bila ɲɛ n'o ye o tuma an b'a fɔ rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بل اسماعيل دين لسما أنا سامر بن يوندون يرانا سامر
sana yɛlɛn kɛra don min ala k'o yira an na an ye bato ni su minnu kɛ ala k'a suw minɛ ya rabbi saraka minnu bɔra ala k'o minɛ sunakari minnu dira ala k'a minɛ an ka segin an ka appel kan an bɛ